Nyaka fo jamana ka jo maliba ka tanye ko dokera toro la dokera tugutugu ani bari bari la tien anga tamaka bara akaka aka jamana abse ka yɛrɛ sɔrɔ o de kono sabula ambe jamana o jamana ye ko akoni ajora ko jamana o jamana bi ko mawbi nyaba afɛ e bita sɔrɔ ama bara kaloka ama bara namaraka ama bara shwenika aywa angan kleni aywa o de bita bebbe ka hɛrɛ ma sabula jamana ka hɛrɛ o yan bɛɛ kelenkelen ta ye aw bisimila ni waati la ni ne bagari tugula dunga ye bi klena sa ka foli ni tanuni kɛ malidenw ye sanga ani waati aw ni sɛngɛ ani tɔɔrɔ ani timinanja ani cɛsiri aywa jamana in a bɛ jɔ o de ka dɛ hali bi an k'an banba abu cuti a bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la burama tarawele ale bɛ tile du media jabarani na ko jamuka ka se ka lajɛ sanga ani waati min ma i ja aywa sa fɛrɛ ma an ka foli ba a ye aw bisimila un monde sans terrorisme ale aywa abu cuti n bɛ foli belebele n b'a bila an ka cɛdenw ma bi aywa n b'a bila u ma sanga ani waati aywa olu minnu u bɛ sanji cɛla ni waati la u bɛ aywa bɔgɔndorow cɛla ni waati la u bɛ fiɲɛkolow cɛla ni waati la sabula ni maa min bɛ mali toga dɔn aywa an bɛ nin waati min na samiya ko kɔnɔ aywa lakana ko kungo kɔnɔ aywa a kuma ka ca a sɛgɛn a ka bon a tɔɔrɔ a ka bon a bo san a b'u ci fiɲɛ a b'u ci bɔgɔw u na a bɛ ɲɔgɔn na aywa a ko ka ca an bɛ foli ani tanuni k'u ye nka n'a ta o ta u ye sebayaw sɔrɔ u ka fo a la sabula an ko ten ni aywa jamana a y'a ka yɛrɛ sɔrɔ a bɛ bɔ an yɛrɛ bɛɛ b'a kelen kelen b'a dɔn mun ka ɲi faso ma bɛɛ ka jɛ k'o dɛmɛ o ko dɛmɛ nka kuma y'o de sanga ni waati bɛɛ ngo faso kɔnɔ a ma kɛ ko adamadenw fo an bɛɛ ka bɛn fɛn kelen ma o tɛ yen o tɛ se ka kɛ mɛ fɛn dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ n'o kuma fɔra o ye bajuru de ye quoi nkɛ a bɔ i ma b'a mɔ wa e ka dugu a m'a fɔ sisan ko fɛn dɔ y'a sɔrɔ suna t'i ye o e bɛ bamakɔ e tɛ suna o wa e bɛ taa suna cogo min i ka duguden fɛn fɛn bɛ bamakɔ yan mun bɛ fan wɛrɛ fɛ a si tɛ suna ten donc a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o de la o ye maliba in de y'an bolo an tɛ mun fɛn sɔrɔ ka kusaya mun ma ka fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ mun kan fɛn bɛɛ kan ka d'ale ma fɛn bɛɛ kan ka k'ale sabula ale y'a kan ye o de la an b'a fɔ abu i b'a ta les 30 dernières années minnu tun bɛ fanga la ka na jɔnni y'u kalan maliba de y'u kalan o awɔ sabula olu tile la école privée tun tɛ mali la jamana de tun b'i don école la jamana de tun bɛ cahier ni ardoisie ni fɛn bɛɛ san ka d'i ma jamana infirmerie tun b'an ka dɔgɔtɔrɔsow la jamana de bɛ tila k'i furakɛ olu tile la kantiniw bɛ tila ka kɛ ekɔlisow la u bɛ tilela u dun ekɔli la u tilew la mais ayiwa a nana se anw ka waatiw ma sa a ma kɛ école privée ko ye wa mais jamana de y'a bɛɛ k'olu ye o bɔlen kɔ abu i b'a ye jamana kelen de tilala ka a ka nafolo ta k'a don olu la k'u tila diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ taa kala kɛ ni yan fɛ dɔ bɛ taa kala kɛ yan fɛ burusu o burusu bɛ di san o san burusu ɲɛmɛ ko jamana ka wari don ale de b'a ta ka kala k'a se k'a ka kala a don a denw na e bɛ t'o bɛɛ kala kɛ ka na sa abu ko e t'o jamana ko dɔn e t'o jamana tin dɔn e ye maa jumɛn ye nka u nana u y'a dafiri k'a meleke k'a tugu kule bɔra an da ka dɛsɛ mɛ sabula faso ko kɛra awa maa kow ye a kɛra jɛkulu kow ye mɛ k'a fɔ nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen mun kɔnɔ ɲinɛ kɛra o kɔrɔ faso in bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ o de don bi o bɛɛ ko k'a yɛrɛbakun jɔn bɛ k'a kɛ faso ye jɔn bɛ miiri faso la o tigi ka caya o de bɛ se ka jamana jɔ aw bisimila un monde sans terrorisme kɔnɔ sirasiw ani foli a don ayiwa T-Site ayiwa a ye baara mun kɛ yen a ma dogo diɲɛ maa la an t'a fɔ maliyɛnw dɛ a ma dogo diɲɛ maa la an b'aw fo an kun b'an ka armée nɔfɛ tan de a bɛ san caman bɔ an bɛ kule la an bɛ welelomada la an bɛ nin de nɔfɛ sabula nin de ye mali ka fierté nin de y'anw ka identité nin de kama anw bɛ se k'an daga suma parce que an b'a dɔn maa bɛ yen an b'a dɔn fɛnw b'an bolo fɛn minnu bɛ se k'an lakana nka jamana kuturu bɛ maa kɛ maa si tɛ yen qui peut se dire que ko ne bɛ sécurité la o jamana ko ma ban wa dugumama bɛ bɔ cogo min ka gɛlɛya fɔ ko nin problème bɛ jamana na fɔlɔ an bɛ tɛmɛna fanga dɔw kunna o ɲɛmɔgɔw fana tun b'u sigi de nin problème bɛ tan nin bɛ tan donc toi même en tant que citoyen tu te poses la question alors qui doit prendre des décisions qui doit agir qui doit résoudre l'autorité se plaint le bas peuple se plaint mais alors où est-ce que nous en sommes o ye jamana jumɛn ye an tora o kɔnɔ jamana nana bila bolo min kɔnɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la a dogon tɛ maa la o ka maaw bila tɔɔrɔ kɔnɔ k'u bila ɲɛni kɔnɔ k'u bila degun kɔnɔ ka filiyatɔw caya ka falatɔw caya m'o fɔ aw ye an bɛ barika da ala ye sabula an bɛ waati bɔ sisan anw ka sarasiw ka ayiwa don o don dɔw bɛ to kɔni o bɛ kɛ waatiw nka u tun bɛ ka to cogo min attaques tun bɛ ka kɛ à répétition avec des fréquences
Anya Kafo, Tiaman Baborola. Ni Abou, ni Segriko, peut-être il y a 2 ans, ni Duna Kankono. Faut ni mata logement ou fan fait. Son teni, bi teni flade. Amassé ma café fille. Teni fla, ça c'est fini. Filia fini. Ça c'est fini. Filia fini. Au Louf Nabeta, il va sur la Tiamambe, voilà, ils s'en vont très jeunes. Il laisse un enfant, 2 enfants, à peine certains enfants ont même 10 ans. Donc il y a sur le bobo, sur le drobe, ou flicata. Donc il y a donc des situations comme ça, donc il y a tarak ou taou la joleto, ou ma dengle yunyala. Donc, en fait, Jamana Touran de Kono, Jermina la Cana, Jermina Deme, and you coulez bof à fait. Politicien, n'tadon, oui, les politicards que moi, voilà, parce qu'on peut même, on doit même pas les appeler politiciens. Un politicien, quelqu'un qui vraiment, qui pense, qui est soucieux de l'avenir de son peuple et du bonheur de son peuple. C'est ça un politicien. Qui œuvre pour ce bonheur. Mais est-ce que mon boulot, au yodiwa? Ou me roube anga toro lawa, ou me roube anga dekunawa, ou le kuka poche ou fa, ou ka soba ou jo, jamana wareka chouye kataya, akakea. C'est de cela qu'il s'agissait, en réalité. Ah. Et moi, vieux, parti d'Obé. Eh, Abou, go, kabako dokwe. Eh, parti politique, eh, kamakera ministrie. Kalo, eh, be warda dofo, ko au verset, au beau verset parti, keshi kono, kalo. Eh, mamu mbeka wa, kemeni wa bisheki, kalola ama senganta c'est titrima mamu kumbeka wa keman wa bisi kunta ne e parti e ko luma ko uluka wa kemen wa bi woro sala parti kalo donc wa mo kan de tout ko ni e parti ko fo mumbe e ma tiki be balo muna be ka baraka to di mumbe c'est que parti e ba do abe mun kuna parti ba do abe muna be ba do abe muna e brama e ga sala wa keme e dogo ke ka wa bi kono ton dale makalo ke ka tonu watai parce que ale ka mai ale sababu la ebo joro la c'est ale ba de faire de kuna o munte jamana ko yo akoka wala donc jamana te se ka tati anti se ka to kono bo ambo fana kono voir une armée ne voulait madda ka amena o ngo les régimes en place, c'est-à-dire ils avaient pour mission d'affaiblir l'armée. Parce que depuis Alpha Oumar Konaré, depuis que Djongoun était ministre de la Défense, où il y a eu des coups, une armée forte, puissante, serait une menace pour leur jeune démocratie. Voilà l'idée, la mentalité qu'ils ont mis, qu'ils ont même poussé à détruire des armes, c'est-à-dire qu'il y a un marfa d'Ota qui à coup de conflit. C'est-à-dire qu'ils voulaient voir l'armée, pas une armée forte à côté, soit disant que ce sera toujours une menace pour leur jeune démocratie. Mais en réalité, on a compris. Parce que cette armée forte allait les empêcher de voler, de dilapider des milliards de ce pays. Cette armée allait avoir un souci de la protection de ce pays. Au-delà, sinon, Moussa avait été dominé à la Kahina dans l'islam, Choubela, et au dos, Aradar, même Mali Fabe Feo. C'est pourquoi même ces armes aujourd'hui qu'on est en train d'acheter, mais attention, le tournant, l'après Asmi, c'est là où tout va se jouer. Après Asmi, là, c'est là aujourd'hui tout va se gérer. Si le Mali veut avoir sa dignité, sa souveraineté, c'est de là que ça va se gérer. Selon nous, nous procotora canal, nous comme ma procotora, où il y a avion fait ça, ou bas bedjo kelengele. À technique au boulot. Il va se dire, moi m'en fais à 4 tours avec glané ni qui ni faux. Ou bas qu'il va se dire, batterie ou batterie, ou négliger côté. Oh, fais un répéta cola. Sans demander tout démonter qu'au Kenga Koloé. Oui, avec été. Ils ont tout détruit. Tout détruit. Ibeka mandat follow kono. Oh, missile donc Mamboulea. Ngou taraka détruit Benyana. Plus de 300 missiles à Mamboulou. Nous commissaire comme Mali s'envela la cana. Avion écrat trop à Biladjigi. Fema kala de Mali fama ou de attaque détruit. Ils ne veulent pas avoir une armée forte. Donc leur objectif, il fallait renforcer la police. Il fallait, voilà, pour des représailles sur la population, voilà, à la rigueur avoir une gendarmerie, voilà, professionnelle, voilà, sur des enquêtes, des trucs. Et puis, côté militaire, non, on efface. Du moment que un pays va vendre, c'est-à-dire vendre, j'ai dit vendre, sa souveraineté à un autre pays, et puis signer noir sur blanc, à Mabama, Mumbai. Faut qu'il y ait un d'Afrique, la formation de l'armée malienne, l'équipement de l'armée malienne, l'information de l'armée malienne, le côté armé de l'air de l'armée malienne,
tout ça revenait en exclusivité à la France. C'est cet accord que Ibeka a signé avec la France. C'est soi-disant coopération trop dit militaire ou accord militaire parce que comme si c'était avec des bébés. Mais on a vu là où ça nous a amené. Accord signé dominant vraiment nya fonga jamoko kono mo hakibala ngo accord imbe Côte d'Ivoire ni France tia ka tia sam biduruye mais accord ma Côte d'Ivoire bla a bla denga mon kono fa de jugu mun keraye amaseka bali abani Sénégal tia abe sam bidurubo au accord ma Sénégal c'est que Sénégal demain kaka Casamance ce problème résolu. Donc pourquoi nous on va retourner dans cette et peut-être qu'on tout dit. Mais à dos à quel comme il faut une tout pour la drone. Toi tu es va en guerre quoi. Enfin elle m'a dit on fait un bala. Bon où est-ce qu'on où entame. Bon bien maintenant mon bé. Maintenant nous allons protéger des. Maintenant nous allons renforcer avec le temps parce que aucune armée ne peut se mettre au top niveau au bout de 2 ans, c'est faux. Voilà malien ko fana famu quoi. Voilà bele do c'est immédiatement mon mais do c'est avec le temps. Alors arma do be a commandé le doré c'est Sanduru kama konana. Oh oui, vraiment. C'est pas facile. Donc il faut au famu. Bon maintenant kuma be ndo ko de c'est armu nun kolosi. O de c'est anke armu tigi, o de c'est anke avion tigi, o de c'est anke fembe. Mais avec dépend mon malien ka wuli kajo, malien ka chestri. Malien ka family. Ma chama me favo ni parti politique mabe. Vraiment nga kuma di moma a chama be ni partout bora 600. Ko élection commencer ra ko partout bora ka anga milliards chou no labo. Ta clacla e be clacla momuda. Faut me dire de ka bauma. An dambe feri la ya an yere de kilingle fenfe be ko ke an kilingle be ka nga jamana feri. An be ka feri de. On devait que jamana feri, be ka waru mo élection na de, be ki ka jamana feri de. Donc al na shodo ne mo ta la ka siri. Ne t'a dit la makaba. Ala tika kile balo songobo. Et ka jamana se ka bla kololo kono san bisaba san biduru atike bolo. Bon madme. Ankelengele ambege ka nyire nyinga ha. C'est ça. Aujourd'hui ibaye terrorisme ko kunka. Ambe ala foka barikada. On a compris que armée ka force yele là. Armée opération Baouke à Nyemouye. Au tessit opération amassé maka commentaire que maillé boni zone kono amassé maka commentaire que maillé bon donc ni armée ou puissance soro c'est que population des faux parce que si la population ne coopère pas l'armée pourra jamais faire de succès ça c'est clair. Bon aujourd'hui le rejet du terrorisme par la population. C'est cet effort aujourd'hui qu'il faut saluer. Il y a un terroriste où il m'a ouvert à Burkina côté de Fauna, il m'a attaqué qu'il faut Ghana. C'est parce qu'il cherche, c'est-à-dire le territoire Kouraoura ou Nini. On est territoire Kouraoura Nini, c'est ici qui me verront mon attaque à la Lila, à Agonera. C'est ça la réalité. Donc aujourd'hui, on a vu Mali Centre Fantiaman Baby, au côté pour l'homme, par exemple, on a la zone de. Aujourd'hui, il y a sérieusement des problèmes. Parce qu'on peut même dire que Tchamambé, mon bassin là, ou Tchamambé, Terrosi, nous Tchamambé, Kanafo, Beka, Yele, Kata, aux zones de Français. Et aujourd'hui, il va surtout dans la zone de Tonka zone qu'on a Dougou B, ou Beta, Terrosi, Mouram, Bissau, Seka, la Motoka, ou Bla Dougula, Kana bénéficier. Donc me fait avec monsieur kono wali nous sera ka mamula do bébé do monsieur kono bébé c'est non fait nous clela we do monsieur dala nous ka marfawe faut que c'est ça foma au lieu de buka wajulu ke donc wajulu mundo ay jayba la mais ami jayba la mais itna bo monsieur d'affaire marfatike jombe il va moi donc wali no fombe il faut le dire mais on a vu aussi yoro chamambe bi fien avec bla et donc on dougou là ambe assurance aywa yoro chamambe ou nga boli là-bas avec Kalo Damarabo map joro quoi ni station générale tabi joro mais aujourd'hui on a vu que Dougou Tchamambé aussi qui mounou ngeme ka alliance qui est ou ni terroriste qui au Dougou be ku fouchi ka boala ça a été un effort vraiment qu'on doit saluer ka Dougou notre plateau fou là leur compréhension c'est-à-dire que fait mon mec à gala à l'armée pour que ça chizon do kono
parce que il y a dugu la ita do muye bon ni administra su nana dugu la ka teme ko mama soro dugu la ka nyefo terroriste wi sara su teme ne ko bukle kana dugu la mo kama o de la dugu do be ntara benoye u ka dugu la mo fla terroriste nanu alever dugu be far la nyonga ku kana to kuma ka bo dugu kono parce que ni fama klo na do ala ko mo na le fama bina ni fama dun na terroriste bukle kana kama. Donc le village s'est résigné à nous me fera ou t'a pas faux. Donc aujourd'hui nanya e ka fo ou de be ka wuli bi ka village to démarcher d'abord man nunga kokono donc au be folie de beke et donc au baby terrorisme ka opération ne font gler terrain ka d'où aujourd'hui voilà gan attaque au deo voilà we ka territoire woro ni parce que il y a ici dans Mali ka kra to komi 20 0011 kuma mandi daklena ay wanga kuma di moma anga hakino di aka famu jamana atien akanye don mati ka ke jamana kono ki ba kono ti ay wa ima ke jamana kono ka tabulu don ika tien don 20 0011 allo dimaya wow aba bismillah okay amba la tanu baide nebo imanu no mame donc à vous de la caméra démocratie avec poti la oui malien on y est là attends malien c'est manga yo la blé ne ma femme mi ka ma femme ko sebe o possiblement fait ba fole bu dala caméra démocratie là ba fole bu dala ami beje fanga na ngo bi malien bo ato o malien ato manga to tropa afamera ya famia uli wira di job mungolu blanna uli wira di job jamana milliard ta o de gala dore tew ambi akolosi ga bolo fo ngolosi be woti ga kolosi bolo fo ndiga kolosi kala ndi facilité ta fra gelia o bala kan milliard ta ka sujo kan milliard ta ka ade unda ka ba ka to bla kala o ma jamana to yo munje jamana kono je to yo munje ulu mogotola jamana le dara ulu do ni kama ni mu ulu do lu kan o kewa ou bien c'est qu'on a mis au loup de Kango, que Jamana Tokanga Totewa. Ulutayoye. Allô? Ulutayoye, en Clubila. Oh, ala che aslebani kam wodi on je do ko so che ka to digo fa. A to gara ali go so atu toro bi mi ka do ka sula. O mo na ki yo fo. O manga fo. O me o de bala ku toro. Wodi on didu. Ha? Ka du ye Jamana intono ya tono. What you temena? Nga tagama konona na aywa ale kan ga duru tigera broma nga tagama konona na wati temena ntaranga kando aywa nyanga kan modo we baro ke ka teme akera aywa gaoni kidal ni franchela mais adon o knya soro o clé konontondi o te ka foi dun kan kono makoroni ko clé kononton chou macaroni clé macaroni chou macaroni clé macaroni c'est-à-dire que minante ka foko ka keleke minan nyene ma duma otede ali balo nyene ma oteka soro quoi bon itaro tigi dimuna ma jugu bina ni marfa doye iba soro à 5 km 10 km du camp allez ba toy avec moka abanga kanchi nous on n'a aucun moyen pour contrecarrer ça ou riposter on a marfa na à tes kilomètres rebo avec daé mais et notre tibi keleke tukudi le camp de Thessalite à l'époque avait président Hashimi voilà à Kato mo beba nyedon quand tira tukomi donc on de la na ko sisa ko ka mo don ta katu ou di bonema an kuma fo awo o de kundo mais oui o de kundo parce que amoko be minamuna nya me atoko police be mo fiefie ki mo bi jo e ka fini boîte la ka ta jo civil la ka mo jo jota de ni bi jo kala me ka be bunya fero de kama o ben tena ni ya strasike abe bunya ngama ka mina de do ono tedu kala sini koku munu utiliser ya 60 ans wa hawde anga marfawi donc il est temps bon les politiques là il faut qu'ils rendent compte munu par exemple anga avion wor kuni minango munu nganga sa waru nu mais mom amogo be kibara wala kula sawo akane foté donc mom minena akiru katike anga do qui a fait quoi qui a mangé quoi
Johnny Wally Don Tosa ani Boloche fais mon gars tout kishi ko warta ko au do fin là il faut qu'on sache ça dit ko ubike monsieur Tité enya président Koutourou est siglé béay mali télé là ko demsenu attaquer agloko ko tiena ou défend ou keleke faut j'ai dit que non ou keleke faut attaquer c'est ba pep comme armée massé ka don kata menandouma renforcer se kata demsenu secourir pendant une semaine ou be kise be marquise là faut kata ka kise be ba ou kanu mena ku kandike président ka ki sigi ko mena desara ku ka ou kassi uluma un pays comme le Mali abe famu togodi ma ou ka anga foku ma côté quoi ma côté mais c'est des faits akera bon nakera il faut qu'on tire les leçons en Canabia kono donc ni aki nous à sauvegarder no mutedoro ni tiatire de woni kanga wari chen ni fanga ko ni mo hakle sra ko nous on dit là non atsaka quoi atsaka parce que ou donne le numéro il y a des choses aujourd'hui que certains politiques sont là ils doivent nous expliquer même le président Djongunda Katimuso Tira atira tout di munkera muyachi qui était responsable mon phénomène yake c'est ça mais bon adobe ulutara bon o yala ka kewi aywa ala kan yere nyaka anta do kono nyete ufuna kunga nyini ngao utara kata 92 93 kata patrouille mbafo bon campagne yere keke c'était voilà kata campagne que nord là pour montrer aux militaires à l'époque qu'il faut désarmer le grand nord du Mali parce que wati ou rébellion mukumbe ou nobe ko ori jemakan signé ko il faut désarmer et tout ça dit que anga marfa girima fumbe nord là ko bela jikin kana sudi enfant fait ou ont vu nous installer en promettant à l'armée qu'ils vont créer des unités spéciales à droite à Borata à unité cité mun sera ka opérationnel donc le terrain est laissé vide nous allons regarder comment la nature a horreur du vide 2021-0011 un monde sans terrorisme allô salam alaikum. Alaikum salam Dimbaya. Togola. Haba ambala tanu. Alhamdulillah. Mais Togola anga politique mo kono no ko te malo de te sawa. Namo. Togola. Mais Togola alpha. ATT. Ibeka. Jamana halaki bagaw fleni. Bon. Ni maude tumbe soro. Ka anga soro su la gosi ko fugarudu. Ko be boli. Ka soro minanko tumbula mais Togola abe malole nobi ibi se ka keleke tugo di ka soro e kanga keleke ni minamu ye ko ti bolo bon Togola ne bi asimu quoi mbe kanga ni fanga yi mafle o toro nunu mana taw bena onto o politique kelon bolo ba halaki tuguni wa Togola ne jorole minen ko la de o de bomi sisa no de kera de o de bomi wallahi ni asimu ya Togola ba halaki tuguni bon be bara mbeke fu e tuguni ay jamana ye nafolo do minani fe o ba bejo o ba bejo kelengele sikatola bon ala dar munu nana o ba bejo kelengele parce que ma do de be il faut que on soit clair pour que man nous nga famo ma do de B elle était fait comme Mali lafiale soit Mali balé très connu ou bien je sème le chaos mon cabinet ni fangaina ni politique mo ka baraji dawnye billahi san bisaba o ba soro sa sera obema fanga suma ala ka tununa wallahi ne trawere ka do de ni nunu kana gere fanga la ble ni nunu gere la fanga la obandi faransi matugoni ala kono ke jena tege na tuguni o de lango ko imagine ala fe Mali mamunte Mali do na la fe ala ko tigi halaki amo do de ka o de an seye parce que c'est on yo ni on do de an seye on ba do fana ala bo o jabi fana mamate Mali do na la fe mamate Mali tanya fe ala ko halaki ala ko ke kurane bonya kama ala ko ke chiba bonya kama Togola salli ala Muhammad salima ngafuli antanidi globaro la via bugo kabi fo avec anga émission na me ngafuli baye ka bebe kanki la mesida tubarakala ka bla koro ikana bla bana assalamu alaikum salima kaiba jabati ngafuli baye
ewa kati kata ewa bako fesa fo kata bla medini a bela jirele sabula vraiment yɛrɛ can ye siɲɛ caman kɛ ewa n yɛrɛ kun ka kɛ ka dugule sa o vraiment Mali bi an ye niveau dɔ de sɔrɔ o niveau in o bi dɔ déranger parce que o sago bɛ ka Mali kɛ a ka réserve de ye o ye Faransi ye. Donc aujourd'hui la stratégie elle est claire. Donc o de kan ka diya Malien bɛɛ ma o bɛ politique o politique la bi si Mali tɛ ne tɛgɛ kɔnɔ je sème le chaos total. Donc c'est pourquoi des provocations à tous les niveaux s'opèrent. Mais nous devons agir avec intelligence et sagesse et montrer que c'est le mandat. C'est de cela aussi qu'il s'agit. Montrer qu'il s'agit du mandat. On a constitution folo au cas korolu taye kanta kana pays tête wabula munga constitution ka koro on a constitution folo yi mo ba foko la charte de kurukan fuka charte kurukan fuka beu awo ngo ye korole do soroyi o de dozo ka kalenga yi o kalenga wolonvla o de tarani go bayelema ko ke kurukan fuka binani ni nani article mais a bebta nyonzoro o kono kalenga ye munye ambe beko de ka ambe sigi ke togoya muna awa ambe jeka ni genyon fe ambe jeka ni genyon fe ni kasala ka utana ni untana donc bebe be bunya maya ni fe mba awni nyanje beka nga fe mu lakana o fana doni do mu manga munke mama nga bi maka o na fe donc c'est-à-dire que on no don ulunyeo on be ko o ke wati muna on be maka o be ko ke wati muna wa so lu be nyon faka de la tobula wa so lu be nyon faka de la c'est-à-dire il faut que donc on doit gérer avec sagesse. Awo ko ma be dagale bi ka soro ma boko ka tola mais nous ambe bugunje de kala ka yira jena amasa anga pma amasa angaji parce que fait le ni to du fe o bon ne taro terrain ka doro y famo nyete fo français ka avion na yela on ga territoire sans fait ka on ga avion de tout sans fait ka essayer ka avion perturbé provocation be se ka temoka wa le monde entier a vu maintenant bon donc malien be ambe fana be fara nyonga o ni dodo sira Mali population de fana bina dia ku yanga sara suka ne Faransi ka avion kelendu na envers ka sura au ka le marate population de ka la nyine do aya la jigina ma la jiga ba on na o de che mo ba soro die be ayo o ba soro fana c'est à dire que ko kanga temesra o sera fait voilà mais il faut pas tomber dans leur jeu voilà et puis vraiment G5 coupe main. Le gouvernement malien doit s'assumer. En tête doit la bi, en tête doit la chini. Angumba kono sanjuli, ama résultat d'ama, ama fin d'ama, ama nafaye, ama fouye. Wa en tête doit kono sabula, G5 commandé be mamumbulu, beba do oye français. G5 nafuluko biteme mamun fait, beba do oye français. G5 kam minon, quelqu'un minongo, obiteme mamun fait, beba do oye français. Donc aujourd'hui, Moussa Kapmata là, Bazoum n'a jamais nous montré que il est de cœur avec ce pays. Bazoum. Kaba sigi don folo, aka discours don folo. Nga émission mon daraka. Awa njigila kusebe aywa makoroko do abe hageto koy. Nga do koni ne jigina la. Nok ni bandawe. Parce que Bazoum est Mali attaqué dominant bandaw sigilé et que bandaw n'a pas réagi. Son discours d'investiture. Pour moi, bon, aujourd'hui, on voit aujourd'hui, on a pensé berner le peuple au Burkina Faso. Mais ils n'ont rien compris. Ils n'ont rien compris. Nous, où sera le coronavirus? C'est le peuple burkinabé aujourd'hui qui a compris qu'on n'a pas intérêt dans ça, et qui a agi. Donc on a voulu venir les berner par un coup d'état masqué. Bon, mais hey, en tête doit la bi, en tête doit la chini. En tête doit la bi, en tête doit la chini. Ambe seka demo soro, ambe ka minon soro, muna on yere seka anjo na anga aywa trodi et sécurité kui. Maintenant la coopération militaire, bon, entre pays, c'est de façon bilatérale. Et nyanje, ma tseka foko au baraka nyongo tseka ke, ma tseka foko information fon tseka dinyo ma okono. Mais quand vous député de Gouloula, Kouloumounou et Sarasi Kouloué, Kouloudé Jérémie, Andala Chine. Et la réponse doit être claire. Et le peuple malien doit s'assumer. Vraiment, Obina Aïma Ibaye,
quand certains se posent encore la question que est-ce que Mali be se ka war glan wa vraiment n'a ni d'assez point Kateme quand Choguel est intervenu devant le CNT où n'a ko ou luka programme na ko ou te bara la ko ka ayira ka fo Mali ba ka war créer a ne Congo point oh nga fanga kodo fedo be ba soro avec la label duguma que ta soro ma waleya mais ngono te fo tien re de la auto fait ka war créer anga mesra manga ngo kalodo e ka wari e francitae e be ning sera ka ini francitie e du se ka bo o bolo ki ka wari créer wala ni ma wore be se ka fara nyonga ka wari créer par exemple la Mauritanie Mauritanie nga fait babolo atoko war babolo la Guinée ka war babolo bon pour les gens qui sont sceptiques kori mu misene Mali la Mali ka kori be se ka Mali ka wari garantie ma se sanu ma folo de ni te sanu ko kuma yoro andanda do la ka fo malien ma ko bi fait do kalama ka fo ko Mali sanu ti se ka Mali ka wari garantie o soko kuma de 70 tonnes don bora ya sangele awo sangele bon ni yo takaboy ngo iranium bango dugukolo la munantanga iranium mu féré kanga war garantie donc c'est-à-dire que fin chama de bon foya mun killing bise bébé se ka war créer donc au farali nyonga ko ka war créer maman ka débat manga poser il s'agit maintenant d'une volonté politique il faut avancer dans ce sens nambe fait engagner sur todo. C'est ça la réalité. Mais nambu teka kono bon ama clao c'est comme la fois Zaleda de quoi. Or déjà le peuple a compris, c'est aussi au Burkina. Mais mon baby vraiment oh aywa ni te clé dans le côté de parce que l'homme femme c'est le peuple qui a compris et c'est le peuple qui s'est réveillé, qui a pris certaine conscience. Mais dès le cas pour le fond, tu vois Facebook ni tu vois WhatsApp tu vois il a créé. Mais vraiment gars ben il a créé on dit. Ça dit que il a créé on dit. On va na femme Bobby. Et bien tu bien à tout dollar. Et bien c'est que bidor do téléphone bon faire do ka français aba yiri là. Faire do ka américain aba yiri là. Donc c'est cela qu'il s'agit. 2021-0011, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Allô? Et bismillah. Allô, bismillah. Voilà. Haba Dimaya. Bashi Fouti. Alhamdulillah. Aketu ka radio datu? Même ma radio là. Qu'il faut qu'il baraka daga Clédou la même baka bela jene fou. Alhamdulillah. Liga émission na mais vraiment be hakle di Maléon ma kosobe okunye dale ka fika jamana ka akanu. Fɛn bɛ ka fɔ nin ko wari ko ka se ka garanti papier tubabu y'o de dilan o de ye nafolo ye diɲɛ bɛ ka girin mun kan bi ala yɛrɛ ye nafolo min di anw ma n'o bɛ anw ka dugukolo la o tɛ se ka kɛɲɛ ka foyi garanti merci wallahi o de ye nafolo yɛrɛ yɛrɛ ye sinon anw ka buna hadamadenw ka dilanni o tɛ nafolo ye o mais nafolo yɛrɛ bɛ se ka kɛɲɛ ka papier garanti cogo di ko papier in ye bɛnkan de ala ka hakili ɲɛnama di amina biama i b'a jateminɛ émission tɛmɛnen ni ma fili n da sera ma awɔ i da sera ma n'i malien bɛɛ an bɛ gazi ko problème la bi ko gazi wariw cayara awɔ mais n ko moribabugukaw bɛ ka sunɔgɔ gazi de sanfɛ siga tɛ a la n ko ayiwa kolokanikaw bɛ ka sunɔgɔ gazi de sanfɛ bon munna wariko b'anw na an ka iranium b'an ka dugukolo jukɔrɔ k'a ta Modibo Keyita fo bi maa si tɛ mun sera k'o bɔli baara tigɛ mun kama an tɛ ɲɔgɔn ɲininka wala an ka ɲɔgɔn ɲininka an da ma se nɔrɔ ressources tɔw pétrole ni fɛnw an da tɛna s'o ma siga tɛ a la ala yɛrɛ ye Mali da de ka Mali kɛ ni ka fɛn ninnu don Mali kɔnɔ tubabu bɛ k'anw kɛlɛ nin dɔrɔn pe de kama mais ni ala sɔnna a ma Mali kɔsɔn furafina bɛ lafiya sɔrɔ mais jamana minnu gunnen don anw na an ɲɛ b'u bɛɛ ka kɛta la an tulo b'u bɛɛ ka kɛta la mais anw tɛ tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin u ma olu de b'a la ka tɔɔrɔ ka fara tubabuw kan k'anw kɛlɛ ala bɛ sanfɛ ne bɛ mun f'i ye awɔ maa dɔw de tun bɛ e bolo yan fanga kɔnɔ awɔ minnu tun bɛ tubabu ka baara la des gouverneurs
Awasigati ala. Bon, ibe ka jamana munu foni ke. On sera qu'en débarrasser gouverneur ou la folo. Awo. Olu ma se ku débarrasser gouverneur nde la. Non, sigati ola oje. Donc gouverneur nde ka bara ye ka nyini sisa ka fonyongo do on ni o jamana uche. Non, sigati ala ne. Iba jamana be kelengele tani ya jamana kono jamana mogouta. Awo. Quand tu prends la population ivoirienne. C'est-à-dire que au Cap Bounia be malien yoro. Sigati ola oje. La population malienne n'a aucun problème avec la population ivoirienne. Awo. Obi tout mi Niger fana tabiti. Me kuma do finyana. Ne be Côte d'Ivoire don di katima Malika parce que ne yɛrɛ muso fɔlɔ ani denw bɛɛ bɛ Côte d'Ivoire hali sisan. Tubarikala. Wallahi lezi i bɛ mɔgɔ ye réseaux sociaux sanfɛ ka Mali neni. I b'a dɔn anw minnu bɔra yan ka taga an den minnu bɛ wolo Côte d'Ivoire. Olu tɛ maliyɛnw yan. Olu de ka jugu Mali ma sinon Boussoumani yɛrɛ tɛ maliyɛn neni. Ne ma deli k'a ye quoi. Voilà. Est-ce qu'il y a femme? Merci, Mbadon, parce que population bien. Côte d'Ivoire, il y a sigilen Côte d'Ivoire. Allez, si ça n'a pas dit. Voilà, donc on a une population. Côte d'Ivoire ni Mali, Jamana Mouye. Ne bi se ka fɔ ni bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen. Kɔri ka jugu fini ma. Kɔri ka jugu fini ma o jumɛn ye? Ni kuma diyara ne la ne b'a fɔ anw de ye Alassane sigi. Naamu. Côte d'Ivoire kɛlɛ daminɛna ne ɲɛna fo ka taa ban. Ni kuma jarida tɛ a fɔ ko anw de y'a sigi. Anw de y'a sigi. Awɔ i b'a fɔ ten. Hali don min na. Guy Robert bɛ fagara Sogodogo de la. Ne tun bɛ n jɔ étage sanfɛ k'a jɔ a dalen n'a ye o y'a sɔrɔ débardeur b'a la camouflé kulusi b'a la. Wallahi don kelen don min na a bilenna ka sigi Alassane da la n'a y'a ba ta ka na Mali la yan. Anw de bɔra k'a daminɛ ka bɔ Yepugo ka na plateau la. Autorité bɛ yen anw de y'a tigɛ 11h anw ye Gueye ta Alassane Gueye taara Bawo nani sigi mais o y'a sɔrɔ Alassane ye ko sugu bɛɛ kɛ pour que ka nationalité ivoirienne sɔrɔ a ma sɔrɔ Bawo de y'a d'a ma 2004. Bon an tɛ don bɛɛ kɔnɔ mais an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ baara mun na. A bɛ ka baara min kɛ ne serait-ce que ka question dɔ poser aw kun. A discours bɛ sera a yɛrɛ kan. Ni mɔgɔninfin da ka ɲɛgɛnɛ kɛ. A tɔ kunkuru bɛ k'i yɛrɛ kan. Merci bien an ka foli. Ala ka Mali dɛmɛ. An bɛ an ka foli. Hali bi Ala ka Mali kisi ka tanga ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma. Ami rabi. Jamana o jamana y'a ɲini ka tɔɔrɔ se Mali ma Ala ka tasuma bila o jamana kɔnɔ. Ami rabi ama. A daminɛna sa. Ami an ka foli bi. Diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ bi. A bɛɛ ye Mali nɔfɛ kɛlɛ di. Ayiwa an ka foli bi a ka tila faamuyara donc an b'a fo kosɛbɛ nin ko ninnu ayiwa olu de la an ko ten il faut agir avec intelligence c'est-à-dire maa dɔw de bɛ ka fɛn dɔ fɛnsɛn i senkɔrɔ donc e bɛ se ka fɛrɛ maa i ma ka taa sɔrɔ i ma se a tɔgɔ di o de la depuis le départ 49 soldats ko in n ko ten kuma in n'a kɔrɔ don n ko leçon bɛ di ka taa sɔrɔ a ma kɛ ko ye an ni Côte d'Ivoire cɛ leçon in tɛ dɔwɛrɛ ye o Alassane bɛ jouer mun na a bɛ ka jouer mun kɛ au lieu que Maliens de ka wuli ou bien Mali de k'a fɔ k'a bɛ sanction dɔ ta maa ninnu kama population ivoirienne de n'u y'a faamu n'u y'a dɔn n'a tiɲɛ bɛɛ yira l'u kɔrɔ anw t'a kɛlɛ kɛ o population ivoirienne de b'a kɛlɛ kɛ ils seront maintenant responsables mondiaux mun b'u kunna c'est pas la première fois quand des mercenaires ont été débarqués ici avec le coup d'état de Amadou Aya Sanoko il y avait combien de mercenaires ivoiriens ngoro sigilen bɛ a club aba na me anga foli baye général Amadou Aya Sanoko donc a tiɲɛw bɛ yen o preuve bɛ yen o de la e ma ye cɛ bɛ k'a fɔ ko na kuma diyara n na k'an b'a fɔ ko maliyɛnw de y'a sigi wa n k'a kan n'a fɔ ni kuma diyara n na parce que maa minnu ye acteurs ye u balolen bɛ yen o ye kɛta de ye o o tɛ bila supposition kɔnɔ bilen maaw bɛ bi n'a tugura bi ni tasuma wulila Alassane na bi maaw bɛ Mali kɔnɔ bi Burama u tɛ sunɔgɔ yan hali n'a bɛ avion bila ka n'u nɔfɛ a bɛ avion bila ka n'u nɔfɛ bi ne Bakari Togola y'a f'i ye Burama n kɛ kabako an b'an ka belebelew fo an b'u fo Dɔgɔnɔdugu la an b'u fo Sikaso mara kɔnɔ 20 21 00 11 un monde sans terrorisme allo Tola aba dimaya mɔgɔw bɛ di an bala tanu n buramuso ni mɔdeni ne den kɔri baasi t'i la alhamdulillah n bala tanu président Toma cɛ a kɛra bama ye ayiwa n ko aw bɛ ten den n y'a dɔn i ye caman sɛnɛ ɲinan n y'a dɔn i ye caman sɛnɛ ɲinan ayiwa ne buramuso ko n ma ko n'i ye tununen ye dɔrɔn ko n kana ɲininkali yɛrɛ kɛ ayiwa k'i bɛ ka fɛn in sɛnɛ
e ma jalla ka posa la jina on yelo iba ko ka binu wa nala sun ala ka dema bismillah nga fulu gara jula on barikalla batula jamana ina bismillah démocratie na ne ka jume casser tout brûler tout la France va payer au foranier anga jamana ci ka jini ka anga dambe ci ka horonya ci ko la France va payer wona fara ko olio sambi sabaga ka jamana halaki o mo kele mbi klatu ko bi fanga yini bari ake mo ka nga iga equipe mbe ka gay ba falewa ibo fale to di ni sigi ngoko bi kono ke bo nako mali de o mana mali am de tata mali yewa namu na ngwa mbanga jamana tota ka dla foro jeni mi se ka on jako ka ta election na abe peuple de bolo ko kunu nga fanga na tolu bolo de abe peuple de bolo anjena na election ka ke obi anti jena election ka ke nunu be fanga na ka to ka barake nunu vle pomba na ni fembe kuma fora ni abe fanga ke tambi sabai ngono tora mgo ba ku mi jamana na pollution ni ndana pollution ne la delicate do fo wati la point a mamme ko kusebe a mafam kusebe ngu ka kaso bonkura chama jo voilà ngala ngo nto ba la ko ka election ke ngu bashite nga election wari o debi na ke wari mu jouer be au ka mo bolo de voilà o wari de be fara nyonga folo nga soro ka election ke voilà mali milliards chouembe mali société ou privatisera ko SA ou lui atiguye awo eta ka bâtiment ne eta ka fon tara ka barade ka président ambo de fara nyonga folo voilà o na folo nunde o debi na ke ka election ke nyete na folo mbe o be ke ka do faso de menina voilà lota ko nu ya ngapuma famu ambe yoro mina bi sani election ka ke mama be ko ya ngato me mugashine ko abemini nyete election ke ngo ya to te kasura angora ke ba no ye sidi soso jaraye a ka rapport bora amanya e mai président era isiki tele la ka sidi soso critiquer ko be kuma ko jugu ko be wala o baketa parce que ko journaliste wele voilà ka rapport a ba détailler quoi voilà par service par structure bon donc de donner do akono quoi au moins kera sisa e ba atite be kuma mamna ngo ya so rapport do yi aleka aywa toko Jani Semega awa ka ten awa kan na ko mo do awa rapport ya ira ko 11 millions de titela awa tiendo abora ye kata ministère de l'équipement de transport là aka 6 mois d'exercice kono ils ont montré à peu près 6 milliards de manquants. Le vérificateur général a dit ça. Donc du coup voilà bora ko no ko siri ko du coup allez blala siri bala mala ma fa ka kata voilà bon président era ma fo quality ma malo on ko ben na ni pande kono ni ben na rapport ko ndo kono ok e blala jamana joli la ubega na folo ke na folo chien e wo ke tu malo udume ga dutigi chamande be malo kono e te malo fe mu no fe e ni kale jamana donye ke bo fe lakana ke bo barake o fait du thé étayé et t'as fait mouiller et ben c'est kaika fait to kato ita teo c'est pas pour toi faut faire des dos c'est pas pour tu e ndia to ti mama le o yi halala di ita te la walter de kuma ne mi enyuma ke otanu akase ga nyuma chaya ne mi ejuma ke o dire aka bo abulu mais e ti mama le mo ita de ko ngo ko de aya ke ay temenai voilà donc o de ko sa jugera ibe ngatle la na bre donc vraiment ko na mba yinu fe amba yinu mi la ci ci fe ko wuli ku jo anyebe anga fem nu na bu yoro de batima minu fere la mami ya sa ayasa namara ka bado amasa sa warla uya tan warmi ubado tata wari u kana hine masira kani ga election ke ka ko ka jepe ala ka nya kadama amira biama itrawure anga foli biye burama aywa wati ale manjanga malabata ninga jamuka ku jeno ye aywa allo aywa minute flabi bolo wati manjable akatena mbala tanu alhamdulillah ba bismillah abne bikma doni ho aywa anklo bila ibat kotelia wati manjable poti mo ko ni wo fnay para doni ke ko namo bismillah parce que poti mo le tora ambe bitmara yo shora ambe baraka ta wo fo wo fnay para do ho politicien mo ke jamana do yo ke politicien nana o kofe de politique nana na yo ko o kera politique o kofe de mouvement be ke domina mouvement démocratie kunté. C'est après la chute de Moussa Traoré que la démocratie est venue. Et le combat qui s'est mené. Non. Au lutte m'a dit en ma, Jamana Deon di a dit en ma, Jamana Deon Joli di a dit en ma, Martirou Joli di a dit en ma. Et qu'un politicien Kelindolofone et Moundé Sarakola. Politicien Kelindolofone.
ayi ne ko e ka politicien kelen fone ye kele mu ya to na on ye de liberté d'expression ni démocratie soro e ka politicien kelen fone ye mun den sara la mun somo ko proche direct do sara la bon donc sara la non c'est après la chute que la démocratie est venue et pour démocratie de Otuluye, jama meka bo we ku dogo Otuluye wa alo do nous kumbe politique to là c'était des associations donc c'était pas des partis politiques c'est après la chute de Moussa Traoré que politique nana démocratie nana multipartisme nana liberté d'expression nana kala munya di ama olute parce que nous koko udo ceux qui se disent Sambi saba kono e karame metogodi Sambi saba kono e uye karame ketogodi non non merci bien donc non il va fort Sambi saba kono e karame ketogodi matnya foke Musa beta domina jamana ka dogo bi mu songa fo kali bi soko kamal ali nyemburu tika malila mais le cas Sambi saba kono kana se ni watima uya ketogodi anga tni fo nyone le combat qui s'est mené pour la liberté c'est le peuple malien qui l'a fait. Ceux qui se disent mouvement père du mouvement démocratique, ni a Djamata, ni a Mamouranta, milliardaire te Mamou yoti te me flaka, milliardaire. Donc Mounou Sara, il va se retrouver sur chité moun de la al-cadre de service. C'est le peuple qui s'est battu, c'est le peuple qui s'est levé. Voilà. Mais quand fille fona mkumba kono, ce jour j'étais membre de l'AM. Voilà, j'étais membre de l'AM. Donc bakono. C'est le peuple. Aucun politique là où c'est qu'à nous, ils étaient des associations. Mais il n'y avait aucun parti politique. Il n'y avait pas de démocratie. C'est au lendemain du 26 mars 1991 qu'on peut parler de l'ère démocratique. On y tient pas